dɔnbaliyanw an b'a jira bɛɛ la k'a fɔ a kalayalen don diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔ bi n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ t'a sɔrɔ a kalayalen don mɛ fɛn min ye faransi kɔnɔna ye bi faransi ta ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan paseke olu ta ye dala dumuni ka se k'o ɲini donna nataw kɔnɔ ko ni dun ye jateminɛ kɛ bi fɛn min ye faransi marabolo kɔnɔna ye dɔnku n'i y'a ta kɛmɛ-kɛmɛ Pase ka sa va ouke a taboulo e. Don mali an femye trata temene Emanuel Macron kelen kofè. Ka Gabriel Atal aga demana maraboulo nye moukou. Ka bla tuka mina ane moukou kemen ane moukou bisekini woulon flak. Olo bisek ane moukou. Don wati mina Gabriel Atal be oule bla. Nye moukou koufoli nou nouman. Moukou minter ane moukou kenen ka ama temene moukou bisekini woulon flak. Don bina e ka fo aton nou nou olou bè tou rasyo konon. Don bina e ka fo kou lute Emanuel Macron. Ta bolo kura mimba bolo ko ou lute ou kobi ou ta koshine. Pase ko loube ka minjro, fransi donan nata ou la ou binase ka moun de don. Don ko ou lou nye me ou yorot dron de la. Don male yon ananay e ka fo, femye Gabriel Atalie akad diskur ko fe, dobynay e ka fo, akad pmalangolo ko fe, dobynay e ka fo, femye Elizabeth Boring ni ale tuyen fransi marabolo nye mou kwa e folo, men ale bolen ko fe anola don femye Gabriel Atalie, Gabriel Atal blara ale plasila. dɔ maliyɛ fɛɛn min ye ka sababu kɛ gabriel atal a kan diskur lankolo y kɔfɛ fɛn mi ye elizabet bore a bɔra a kumana dɔ bena ka fɔ a bɔra ka kuma wasalen fɔ ka ɲɛsi emmanuel macron ani gabriɛl atal ma d maiɛfɛn mi ye elizabeth bore a bra a y'a yira ka kuma fɔlɔw knnana ko ni ye jateminɛkɛ bi fɛn mi ye emmanuel macrɔn ka fra gabriɛl atal kan olu dalajigin dala yɛlɛ u b'a fɔ ko fɛɛn miye erop tena ikren nou tou irisou bolo tougo sila femye vlagmir poutine a ka ikren mene kakaz sa kouy. Koun nou kera drou kou ba ira ka fo, femye kele ke chete erop ou kon nana. Dokou ale ba fe kamindon, ale Elizabeth Borin ba fe kamindon, nou nga poma kon nana. Dokou femye eh, vlagmir poutine, dok kele damne la vlagmir poutine mime fo, do otonte do ore kabeta dougo dandoni mene, ikren kon nana. Men kon idwen jate mene ke bi. Kele damnen ane sanche, femye Vladimir Poutine asera ka dugumi mine ikren kon nana a ka chak. Do Vladimir Poutine re tungo, abe duguba mouno mine kabedan, orola, touni, ka bedan ouro la a komanse la tukuni ka dugumi mine ka fra olukan. Koswa ale ba fe ka don, do femye e Gabriel Atal ani Emmanuel Macron, do olu ba fe ka kouma jumen fo. Koni ikren mine li kodo, femye Vladimir Poutine atyone duguba mouno fo do ko atese oluma.

aye dougou na foma Europe bela jele mene kake ataye. Dob nan e ka foko Emmanuel Macron, Gabriel Attal, ou lou tala kase ka, ka kou do djouro, men ale mian toumbou la ode la, ale ala yene kabou aplasi la. Kouye joumen, Fransi bena moun de dun kofè, do kou e jume, ale rete djouro tougouni, femye kelekeche, ani keleke, keleke mnen paske kou, depi alaka Fransi dan, ou lou make kelekeche farmanwen, do femye keleke mnen farmanwen, ou mase ka dlan ou lou fe, do kou abe Amerike yon tatoye, Obe to lou mene kou lou falsifiye, doye mene ka fo, on dire ou lou e kelege mene ni moun dlan, doye on dire femye ou lou ka kelege tchev forlendo. Koni dwenye jate mene ke, kelege mene moun mbe difransima, a bela jale Amerigiga kelege mene nkorowe, oube to lou ta kou lou modifiye. Koni dwenye kelege tchev ta kou lou jate mene femye fransye, kouma delikado, kou blen dafe, a bela jale Afriki kon naye, doye femye ka bamagati do formen, ka klatounen kata ou lou fra. d mliyam fɛn min ye elizabeth borne a ko emmanuel macron yani ani gabriel atal u ka tu t kɛ ko ukrn dona nataw la fransi bena mun de dun ko hali senɛgɛlaw minnu be senɛkɛ ka duuma u dɛsɛlen do kase ka olua nesesari kɛ olu ye mɛ ko pourki fɛn miye emmanuel macron gabriel atal o be tu dbalan ka fɔ ku beta fɛn miye ukrn kalre fɛn miye faransi yɛrɛ ɲanamya dna nata knnana u bena min dun tena se kasrɔ Do ko ode la ale bora a djouro la ka di Gabriel Atalman. Men ko femye bi, ko Fransi beka wuli, ko suno koni Fransi ma wuli, donan ata wakon nana. Do femye waka duguye, abeke dugu balangoloen. Do koni dwen jateme neke folo, Fransi toumise gan nou kononon ke, wati mina anin Afrika yon teke toumen yon konbolo. Men bi, Fransi soro toume bo yoron mina, nin djenbe toumen na, jiruta Fransi man. Ka sebabu ke femye lichon ni iranyon ni sanouni fen chaman, Do kou ou bela jelen tigera Fransila ka sabouke Afrikyen. Do kou femye Fransi koumeta jirou do moun moun nan. Do olou laban de bala -laba -ba kena jirou do Fransila bi. Do kou konsey kele mimbe la delikan kele mimbe ka di femye Emmanuel Macron ane Gabriel Atalma. Do -ka -e kou kase yin koufe. Kou imeri ka fwo Fransiye -dougou dougouye. Dougoumi ni Abdougoulo May ni Senegal dougoute. Dougoumi. Don ni fen fo ita konon ka fo, ebise ki jigi da kan donan anta kon nana. Men ko fransi fen bela jele ou be bonan ou kon fek nanay. Alou kroma fen ou, don ni ba fek ka prouan dlan fransi. Fi gata Afrika konon, gata olou ka lichon ouve Iranion bokana. Ko snon, ko fransi, ebina e ka fo, kon fen fo ite ou tokola, ou ka dugumakolo san fek. Men mise ka ke, ou ka sinye sege. Don kon, ou ka ale ka la delikan nan men, tou an minan, ou mise ka ferenye nin. Fèmye, ou bal la fèm nou na, ou bise kou lou nyeyini, tlou amina, fèmye, ka fokou beta, kele ta ka nyeshin, jaman avore man kou asetouye bi, asetouye sinin. Don alebe la dilikan kele mindou man, oube na min dun sinin, ou kou kou nyeyini, men fèmye, oube na min ti sinin, don kou kou dabla paske asetouye. Ni vlagme pouti ne an nyeshou man jen don do kou, ou kakou bana, kou fèmye fransi kou e, ou pela jelenbo, ou ga minoun ta ka dawkin, ka jaman avore nyeyini. Don mali an amafo, ko sel la lit liber, feme Elisabeth Bourne, Fransi Maraboulo, nye mwokro, ni aya plasi bla, don feme Kaddi, Gabriel Atalman, don ale de Boracanou, konafoun lase, ko tou amina feme Beladjelengado, kafo Emmanuel Macron, Gabriel Atal, mwokro Dombi, ou te Fransi Garefe. Don sel la lit liber, salam alekoum.